An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye mai kalo tile 16 min ye san 2024 an bɛ ale kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Min ye kibaruyaw la fanba ye olu bɛna tali kɛ min na an na o da aw tulo kan. Ka tila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko sisan n'a b'a fɛ ka kunnafoni sanuma kunnafoni dafalen an yɛrɛ bɛ minnu fɔ an bɛ min ɲini k'u sɛgɛsɛgɛ a y'aw sɔgɔ an ka page YouTube la sabula yen ne kunnafoniw u dafalen don tigɛli tɛ a la video mɔrɔsɔ tɛ foyi foyi an yɛrɛ bakun de bɛna ka na an sigi ka bugunatigɛ kɛ ka laseliw kɛ aw ma yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ ko ninnu olu bɛɛ lajɛlen la cogo min. Wulada in na an ka kibaruya fɔlɔ bɛna tali kɛ min na dogofirikaw fɛ yen bingali dɔ kɛra yen donsow kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ min ye bagan dɔw ye olu kun taara k'olu lasegi duguden 2 kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko olu ni tora ko in senfɛ min ye donsow ye olu fana sera ka taa tugu Bamanciwale ni Gawale Kaba maa 3 la hakili la k'a fɔ armée ye kibaruya dira ale ma ale donna kɛlɛ kɔnɔna na tile kɔnɔ min bɔr'o la an na o da aw tulo kan. Denmisɛnnin fitinin san 6 min ni a fara Bina Jara fɛ Kolokanikaw fɛ yen Bina ka boli ma dan kɛ u y'a minɛ Sebadugukaw fɛ yen Kayi mara la polisilakaw Bina e ma taa yɔrɔ jan e ma se ka taa Suisse duguma sira fɛ fo yan kɔrɔ otage minnu n'olu bɛ bolo la olu somaw kɛlen ka wuli ka jɔ bolo da ko yaasa gouvernement bɛ se ka ɲɛw ma cogo min u ka maa minnu bɛ bolo la ka se ka kibaruya ɲini olu kan. Ministre de l'administration territoriale, ministre d'État, porte-parole du gouvernement ale ye gouverneur bisimila bi min ye Mali gouverneur bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ ta anu ye hakilila falen kɛ baara minnu bɛna sigi sen kan. Kɔkan kibaruyaw la conseil constitutionnel Tchadikaw fɛ yen a ko ko kalata banna pewu maa minnu tun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ y'olu ka laɲini bɛɛ lajɛlen fili kɛrɛfɛ Idriss Déby denkɛ ko o de ye se sɔrɔ ale kɛra jamanakuntigi ye bi tilegan in na o jaabiw bɔra k'o di bɛɛ lajɛlen ma. Burkina Faso wolomasiri tabaw ye Gawale ni Bamanciwale kɛba maa 33 bɔnɛ a nin na. Senegalikaw fɛ olu ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Idrissa Seck ye o denkɛ Abdoulaye Seck ko ale minɛna drogue suɲɛ na. Nigeria ka dɔ dollar wari o caman yera ale bolo dollar wari min bɛ taa se CFA wari miliyari 2 ma o tun b'ale bolo sakosi kɔnɔ k'o ta k'o don taxi kɔnɔ ka taa Benenkaw fɛ u ye tɛgɛ k'a kan ye. Joe Biden a ko k'a bɛ Donald Trump wele k'u ka débat 2 kɛ yanni kalata cɛ k'a labɛnnen don ko wa k'a bɛ forme ba la ha cɛkɔrɔba Trump ka sira t'a la o a tira o a karila o a moyɔna o Trump ka fosi t'a si la. Slovakikaw fɛ yen olu ka premier ministre ko dɔ ye mugu ci o la conseil des ministres kɛyɔrɔ la wa ne nin kɛra o fɛ i b'a ye diɲɛ bɛɛ tun bɛ nin fɔ a bɛ ten de dɛ aw ka cɛnin ko komi ballontan tɛ ka ɲɛ a bolo Guinée min y'a yɛrɛ kɛ Faransi kan n'a ye coupe du monde ta 2018 Paul Pogba a tɔgɔ yɛrɛ Pogba jumɛn don Paul Pogba aw bɛ s'a fɔcogo la n'aw ye k'a bɛ taa sinima bɔ la parce que halisa ko a dulonnen don a tɛ se ka ballontan Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma nin ye kibaruyaw ye an bɛna minnu walawala sisan Jani.ml FM ale sanfɛ sɔgɔmada in na an ye kibaruya minnu di ninnu ye kura-kuraw ye ka tɛmɛ olu fana kan Basakɛ Danbele a bi yan Amara Nuhu Keyita ka taa se Keba Jalo ma.
Sheikh Tidiane Seck an b'a fo k'a waleɲuman dɔn dogo firikaw fɛ k'i min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Bamakɔkura nɛgɛ kanɲɛ 5 sɔgɔmada joona in na mugukan kɔni a bɔra yen dugudenw y'a jira k'a fɔ ko duguden 2 heure 1 baara kɛlen kɔfɛ min ye duguden 2 ye olu kɔni olu fatura cɛ 1 ani muso 1 maa 12 o de jiginna nɛgɛ kanɲɛ 17 waati o y'a sɔrɔ min ye maa minnu joginna fana cɛ 7 bɛ o la ani muso 5 u y'a jira k'a fɔ ko maa ninnu kɔni n'o ye bamaciwale kɛbaw ye o kɔni tun ye guwaw caman jeni bagan minnu bɛ k'olu ta ka taa n'u ye wulikajɔ minnu senfɛ fana ni donsow sen donna kɛlɛ la olu sera ka ninjuguwale ni bamaciwale kɛba maa 3 bɔnɛ a nin na misi minnu n'u tun y'olu suɲɛ donsow y'olu bɛɛ lajɛlen segin ka na n'olu ye Bamakɔkura kɔnɔna na wulikajɔw kɔni tun bɛ sen na tuma min na ani dogofirikaw bɛ ka ɲɔgɔn bila u y'a jira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma k'u ye ci bila armée ma ale fana sen donna kɛlɛ la min mana bɔ o kɔnɔna na an na o da aw tulo ka su in na débat politique ale kɛnɛ kan kabini samedi tɛmɛnen SOMAGEP ale dɛsɛlen don ka ji di maaw ma Sotiba ACI kɔnɔna na ko min ye groupe ye SOMAGEP ka groupe ko o de jenina kabi groupe in kɔni jenina min ye Sotibakaw ye olu tɛ ka ji sɔrɔ wa min ye énergie ko fana ye u tɛ ka o sɔrɔ anw yɛrɛ fan fɛ yan sa min ye Zɛrinilakaw ye kabini mardi 5 heures du matin fo sisan olu fana ma courant ye u ɲɛna u yɛrɛ ka fɔla k'a fɔ ko courantigiw ko est-ce que u ɲinɛnen t'olu kɔ an bɛ min fana fɔ énergie mɔgɔw ye ba chacun an bɛ ka ko wɛrɛ la kɔlɔsi ne ka so i b'a sɔrɔ courant tɛ ne fɛ yen a bɛ ne sigiɲɔgɔn fɛ yen o kɛrɛfɛta a to yen u b'u pan du 2 kunna k'a don olu ma an bɛ fɛ énergie ka fura sɔrɔ nin ko in na a bɛ ka caya yɔrɔ caman sisan bon min yɛrɛ jɔrɔ bɛ ne na nin bɛɛ la énergie ko in na yɔrɔ courant tɛ ka sɔrɔ samiya fɛ courant tɛ sɔrɔ an bɛna kɛ cogo di sisan sa san ma fi ka ban Mali kɔnɔ courant bɛ tigɛ n'o nana fara courant tigɛ kan mɔgɔw bɛna kɛ cogo di sisan courant tigɛ in kɔlɔlɔ a bɛ boli ɲina examen kan parce que denmisɛnninw tɛ ka se ka kalan kɛ sufɛ sɔgɔmada joona de fɛ i b'u ni kaye jɔlen ye u bɛ ka yelen ɲini yaasa ka se ka kalan kɛ u somɔgɔw olu ka sɔrɔ olu dɔgɔyara courant ko in u ka ɲɛɲini a la i ɲɛ bɛ mankan fɛn fɛn la gouvernement dala sisan ko fɛn fɛn filɛ nin ni dɛmɛbaga bɛ ka dɔgɔya a bɛɛ ni courant ko in de ni courant ko in ma ɲɛnabɔ ko caman bɛ gɛlɛya dɛ parce que Segu yɛrɛ filɛ bi Segu hôtel bɛ ɲini ka na u ka hôtel ta ka taa di impôt mɔgɔw ma maa tɛ ka don maa minnu fɛ yen courant t'u fɛ yen aw bɛna na mana nɔrɔ fɛn tɔgɔ papier nɔrɔ olu ka la k'u ma impôt sara bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko courant de tɛ yen wari t'u bolo sɔrɔ tɛ yen u bannen tɛ k'a sara donc énergie an kɔni bɛ courant tigɛ dɔn an sɔnna o ma an sɔnna a y'a bɔ 6 heures de tɛ dɔw ta ye 1 heure dɔw ta ye 2 heures dɔw yɛrɛ ta y'u ɲɛna fiyewu an sɔnna o bɛɛ ma nka k'a di Seydou ma ka Ibrahim to a y'o ɲɛɲini dɛ o ye pani ye dɛ e ka so tugulen don maa min ka so la courant b'o fɛ yen courant t'e fɛ yen so 2 min dalen don ka courant b'o olu bolo u k'o ɲɛɲini o de bɛ ka caya sisan kosɛbɛ Sotibakaw aw ta ye SOMAGEP ye o ye Dara ye an na ci bila Dara ma u ka taa aw ka groupe aw ta lajɛ parce que a tɛ se ka kɛ ko groupe jenina dɔrɔn ko ji tɛ ka se ka di Sotiba ma tuguni o tɛ se ka k'a fura ye wa énergie mɔgɔw aw ka haute tension dɔ fana bɛ Sotiba ACI gidɔrɔn da la yen sanji ye nali min kɛ ji donna la courant ye mɔgɔw ci dɛ a fɔra ko k'a bɛ gidɔrɔn yɛrɛ sira kan nin wagati in na haute tension in kuma cayara maa minnu b'a kɛrɛfɛ u ye laɲini kɛ siɲɛ caman an bɛna u wele ka na ka énergie mɔgɔw yɛrɛ wele parce que ni sanji nana ka jigin dɔrɔn ale duguma dɔrɔn i donna la i ta filancɛ tigɛ mɔgɔw dun tɛmɛ sira de don wa a ka surun gidɔrɔn fana na haute tension in mɔgɔw ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ ka ci sugu bɛɛ bila énergie ma k'u kana n'a lajɛ parce que a bɛ degun s'u ma maaw yɛrɛ ye yɔrɔ in yɛrɛ tɛmɛli dabila koyi i bɛ taa munumunu fo hi de yaasa i kana na kɔlɔlɔ sɔrɔ a ko la a kɔni bɛ yen a tigiw an bɛn'u wele don nataw la o fana ka na ɲɛfɔli kɛ a ko la nin waati laban in na maa caman de bɛ yen olu minɛnen don bamaciwale kɛbaaw bolo dɔw ye politiki mɔgɔw ye dɔw ye baba kumandanw ye dɔw yɛrɛ ye kunnafonidilaw ye
ka kɛɲɛ o waleya in ye sa min ye Kucalakaw ka député kɔrɔ n'o ye Abdou Aguzer Maïga ye ale ka denbaya ye conférence de presse kɛ conférence de presse a kɛra nin kalo in tile 14 k'u b'a ɲini journalistes fɛ u k'u dɛmɛ k'a fɔ gouvernement mɔgɔw ɲɛna u ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ yaasa u ka cɛkɔrɔba ale bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ye Aguzer Maïga ye premier ministre ale ka bɛrɛbɛrɛli tɔn maa don n'o ye MPR ye wa n'i y'a jateminɛ fana i b'a ye k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Maïga ye a yɛrɛ tun ye welewelemada ye kɛ ka ɲɛsin o ma sabula a minɛna misiri kɔnɔna de la o san kelen o tɛmɛna u y'a yira fana k'a fɔ jɛkulu marifatigi minnu kɔni tun y'ale minɛ u tun ye kibaruya laban minnu d'a ma o kibaruyaw fana tɛmɛna o kalo kelen ye nin ye bi denw faw ni dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ de ɲini sa yaasa gouvernement ka se ka ɲɛ u ma cogo min na u ka maa min filɛ nin n'u ka cɛkɔrɔba ye ale bɛ se ka ye cogo min na maa wɛrɛw bɛ yen olu kibaruya kɔni dɔn tɛ hali bi kabini u minɛna a ka ca ni san caman ye olu la sa préfet min bɛ Gurumararusukaw fɛ Idrissa Sanogo ale bɛ o la ale minɛnen don jɛkulu marafatigiw fɛ kabini san 2020 san ko maa si t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a bɛ balola a ka dukɔnɔmɔgɔw n'a ka baarakɛɲɔgɔnw maa si tɛ ale kɔni ka ko kalama nka dɔw y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ma fɛn fɔ u ye a ma fɛn fɔ a ka sokɔnɔmɔgɔw ye wa fana k'a yira k'a fɔ ko a bɛ balola a m'o fɔ maaw ye a yɛrɛ masurunamɔgɔw caman y'o fɔ kuma tɛ u ka tɔn secrétaire général ale ma n'o ye Burama Jara ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔ administrateur civil kɔni tɛ kibaruya foyi dɔn a la kunnafonidilaw olu fana talen don otage la nin waati in na koyi min ye Amadu Ɲali Buli ye ale ni Musa Diko olu kɔni minɛna Bamanciwale ni ka walekɛbaw fɛ san 2020 ani san 2021 Sori Kone n'ale ye directeur de programme radio Daniel la Subangaw fɛ Segu mara la ale fana halisa mɔgɔ t'a dɔn ale bɛ yɔrɔ min ka fara olu ka sa min ye Salek Agjibu ye n'u b'a wele ko Zidane ale ni Mustafa Kone olu bɛɛ lajɛlen radio directeur ye an sɔngo kɔnɔna na olu fana tununen don halisa maa t'a dɔn u bɛ fan min na nin bɛɛ lajɛlen maa minnu tununen filɛ nin sa olu kɔni ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kɛ ko kibaruya ka se ka sɔrɔ la damakasi don ka ɲɛsin gouvernement ma a bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na wa ninnu fana kɛrɛfɛ finitigi dɔw fana bɛ yen olu fana kibaruya dɔn tɛ nin waati ninnu kɔnɔna na ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ministre d'État ale kɔni ye gouverneur bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bi a yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔna na baara in bɛ tali kɛ mun na laɲiniba minnu bɛ gouvernement fɛ don nataw la o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye ministre ye n'o ye colonel Ablaye Maïga ye a y'a fɔ gouverneur ɲɛna sa ko min ye baara minnu bɛ bi bi in na ni o ye basigi ni lafiya ye maaw ko jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na kɔmasegi mun dialogue mun kɛra u ka kɔmasegi baaraw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye gouverneur fana ye jɔyɔrɔ mun kɛ o ko la fo ka taa se a ko kuncɛli ma a y'u ka wuli ka jɔ minnu sera ka kɛ baara in kɛcogo ɲuman na u ka sigidaw la u fora o la min ye gouverneur ye o kɔni ye damakasi dɔw kɛ ka fɛn dɔw ɲɛfɔ gouverneur ministre ye ka kɛ n'u ka yɔrɔ taw ye an b'a kalama fana k'a fɔ min ye gouverneur ye salona siningo o ni jamanakuntigi yɛrɛ tun ye ɲɔgɔn ye laɲiniba dɔw kɛra o senfɛ dɔw ko ko olu dɔw kɔni sera ka ɲɛ sɔrɔ olu ka duguw kɔnɔna na bi a ka d'u ye o laɲini fana ka kurakuraya yaasa u ni Asimi ka ɲɔgɔn ye kɔmasegi ka kɛ baara minnu sera ka kɛ ka ɲɛ ani kura minnu bɛna boloda minisiri ale kɔni bilara ale k'o ɲɛsin jamana ma yan'u ka wuli u ye dugawu don kɛ jamana ala k'a basigi ka a kolo suma Kolokanikaw fɛ yen kamalennin min ni ale ye maafa kɛ Kolokani kɔkɔkaw fɛ yen tɛgɛ sera ka da a kan waleya in yɛrɛ nana cogo di kojugu kɛlɛba n'o ye bamananden Isaka Kulubali ye ale ye ɲɛɲinini kɛ a ko kan kojugu kɛlɛba ko min ye nin waleya in ye k'a bɛ maa gaye kamana na npogotiginin fitinin ni san 6 o de su taara ye jardin d'enfant dɔ kɔnɔna na n'o o ye denmisɛnninw ka kalanso ye Kolokanikaw ka kin min bɛ yen ko kɔkɔ nin kalo in tile 14 tarata tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 16 waati sa muso dɔ de kɔni tun bɛ munumunu salo la ale sɔmina ka dimaw fin k'a mɛn ale yɛrɛ kɔni siranna sa a ko nin na se ka kɛ ko gansan ye ten wa ale y'a ye yɔrɔ min den fitinin dalen don dimaw bɛ fufafu la kunna a ko ko fɔ ale ka nin ɲɛfɔ maaw ye ale kɔni wulila sa ka taa da bɔgɔ jeninen ka sa n'o o ye fanga tigilamaw ye min ye ekɔliso ye jardin d'enfant in denmisɛnninw yɛrɛ tɛ kalan k'a kɔnɔ koyi jardin d'enfant jɔlen don to so banbali don a bilalen don ten
o de la sa commissaire divisionnaire Amadou Traoré n'u b'a wele ko du an ka du do koyi a kɛra Kolokani masa ye sa o ci taara fɔ n y'a dɔn sisan kun min na cɛ petini tɛ se ka taa yɔrɔ jan du keba n'i y'a ta i b'a bila du n'a ka cɛdenw Kolokanikaw fɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw k'olu boloda sa min ye fɛɛrɛ minnu bɛ yen k'olu bila sen kan Kɔnpol yan'a ka wuli k'i kɛ baara kan a ye kuma ɲɛse a ka ɲɛmaa ma n'o o ye Kulukoro directeur régional ye ko baaraw kan ka kɛ cogo min o ye ɲɛbila baaraw d'u ma o la sa ale yɛrɛ ka sɔrɔ k'a ka médecin légiste k'o wele maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara in kɛ k'u k'u senna teliya koyi ko sabula ni su mɛnna cogo sugu dɔ la laɲini dɔw bɛ yen olu tɛ se ka sɔrɔ a la o de la olu selen kɛnɛ kan sa u taara u ɲɛda su in kan u y'a lajɛ ko min ye médecin légiste a k'a lajɛ joona min ye fure in ye a fatura waati min kun min nana n'a fatuli ye waliya minnu b'a to ni nin sera ka kɛ sabula u tun ɲɛ tɛ joli nɔ foyi la npogotiginin fitinin in dalen na koyi u kɔni y'a ye ten procureur n'o ye Kolokani procureur ye kibaruya dara ale fana tulo kan k'a fɔ ko min ye a den dɔ kɔni parce que denmisɛnninw ye procureur denw ye o fɔlɔ n'i kun sera denmisɛnnin fitinin ma dɔrɔn kɔrɔ k'i ni procureur denw bɛ ɲɔgɔn na Isaka Kulubali a ye ji da o sɛnɛ kan a ko procureur ladɔnniyalen directeur régional de la police n'o bɛ Kulukorokaw fɛ commissaire divisionnaire Dirisa Sangare o ye n yɛrɛ dɔgɔnin ye ale fana labɔra ko in kalama a ko k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ joona yaasa maa min ye nin ko in kɛ sa u k'a lajɛ a tɛgɛ bɛ se ka d'a kan cogo min o de la sa du ale n'a ka cɛdenw olu y'u ka wulikajɔw boloda min ye baara bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen Kolokani kɔnɔna na u y'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sabula min ye maa kofɔlen ye k'a kɔni ye duuru don fiɲɛna waati jan koyi u nana taa sa ka taa fure in ta ka sɔrɔ ka ale lasago funangɛni n'o ye denmisɛnnin fitinin ni musomanin san 6 in ye u ye a ye k'a fɔ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni maa min ni man gɛlɛ maa ka maa fa tancogo la tigɛda t'a la muruda t'a la fosi t'a a la ko nin ye kabako ye dɛ wa u y'a dɔn fana k'a fɔ ko baluku dɔ k'o kɔni semiyira nin ko in na o de la sa u ka sɔrɔ ka wulikajɔ boloda ka denni somaw k'olu ladɔnniya u y'a yira k'a fɔ k'a ka fa yɛrɛ n'o o y'a fa ye k'o bɛ baara kɛ jɛmakaw fɛ yen o kɔni bɛ taa ni ka segin de kɛ foro belebele de b'a bolo foro in ale ka bon kosɛbɛ Kolokanikaw fɛ yen nka sa ale de kɔni tun ye kamalennin dɔ ta o tɔgɔ ye ko Bina Jara san 25 Bina k'i bɛ taa baara la joli ko 20,000 min ye dutigi ye a ko k'a sɔnn'o ma ko nka ne ka foro ka bon dɛ Bina ko k'ale nakun ye tilema ko ye ale na baara kɛ n'a ale y'o sɔrɔ waati min sɔrɔ a na o kɛ Bina yirala dugutigiw la k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ayiwa ko nin na baara kɛ n ka foro la nin waati in na sa Bina de sa ale ye baara kɛ ka baara kɛ fo ka taa se waati dɔ ma sa a nana fɔ ale ɲɛna min kɛ ko ale ka taa so ten sa k'a ye dɔ kɛ Bina taara fɔ forotigi ɲɛna ko a k'ale taa kuma sera 20,000 na cɛ ye 2,000 de d'ale ma kabi 2,000 dira ale ma sa ale bɛ k'a ɲini a bɛ mɔnɛ bɔ a yɛrɛ la cogo min o de sen fɛ sa a ye nin waleya cɛjugu in ta ka kɛ ale min tɔgɔ fɔra bɛɛ ye laɲiniw dabɔra bɔlɔlɔ siraw fɛ sa kibaruya min bilara o ye k'a fɔ ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la ko kamalen dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ye Bina a ye npogotiginin fitinin dɔ kɔni bɔnna a nin na nɛgɛ kanɲɛ 14 ko a kɛra waleya in kɛlen kɔfɛ sa ko a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a bɛ n'i kunna Bamako de kan koyi Kolokani polisiw olu ka nimero bilala ko yaasa ni maa min y'o yɔrɔ dɔn k'olu ka se ka o kɛ WhatsApp gurupuw sanfɛ sa kibaruya in kɔni carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u sera ka u bolo da Bina kan Bina bɛ ka ɲini bɔlɔlɔ siraw fɛ dɔ de y'i to la sa k'a fɔ ko k'ale ye maa dɔ ye nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ko u bɛ ka min bugunatigɛ fɔ k'o n'o bɔlen ko nka ko walasa t'a kun dɛ k'a kun dilen don wa ale y'a ye yɔrɔ min o yɛrɛ o tɛ Bamako fana ye dɛ o ye Sebadugu de ye Sebadugu dun o bɛ Kayi de fɛ kilomɛtiri 102 o de b'ale ni Kolokani ni ɲɔgɔn cɛ o kibaruya dilen sa brigade mɔgɔw ma du y'a fɔ a ka cɛdenw ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ siganama in k'u ka taa nɔfɛ ka na u taara Bina dɛndɛn sa brigade maaw olu ye wulikajɔ kɛ min ye BR Abdul Karim Karonga Keyita n'u b'a fɔ ma ko Keke a n'a ka danga Lasana Jabate olu ye wulikajɔ kɛ ka t'u tɛgɛ da Bina kan ka na ni a ye u nalen n'a ye sa ɲininkali busamisɛnw kɔni o daminɛ n'a kunna sa a yɛrɛ ka sɔrɔ k'a fɔ sa
ko in kɛra cogo min a ko ale bɛ kuma in tiɲɛ fɔ koyi ko ale ye den min fa ko o fa de kun y'ale ta baara la ko ale ka foro baara kɛ u bɛnna 20,000 kan nka min ye fa in ye o kɔni ale ye baara kɛ o ye ko k'ale ta kuma sera so min ye cɛkɔrɔba in ye ko ma se ka dɔwɛrɛ sɔrɔ ka da ale ma 2,000 kɔ 2,000 in dimiya de kama sa ale y'a lajɛ sa ale bɛ taa ni ka segin kɛ kuma bɛɛ ka cɛ in ɲininka n ka wari tɔ bɛna sara don jumɛn o tɛ ka sɔrɔ don o don ale ye taa ni ka segin kɛ ale fana ma se ka foyi ye koyi cɛ in bolo n'o ka d'a ye ni ko bɛɛ lajɛlen f'a denmuso fitinin nin Batɔma n'o si bɛ san 6 la ale fana filɛ nin ye k'o nɛgɛn k'o ye k'a fɔ sa ko ɔhɔ na Batɔma bɔnbɔn de bɛ n bolo koyi Batɔma e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ Sogola fɛ woso ka di i ye farini jiranna dɔ filɛ yan fɛ nin ye sɔgɔmada in na n'an ka taa ye ale ye den nɛgɛ sa ka bɔnbɔn den 2 den 3 d'a ma o tugura ale kɔ waati min na u sera so nin kɔnɔ a ye den minɛ k'a kangari a y'a kangari k'i bolo bira a nun na fo k'a ninakili ja waati min na a y'a dɔn k'a fɔ ko den in fɛnna o y'a sɔrɔ a sen dalen don a disi kan a y'i sen bɔ disi kan k'i yɛrɛ ɲini o de la o kɔfɛ sa bina tilalen a ka waleya cɛjugu la a ka sɔrɔ ka ale yɛrɛ de y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko ale bɛ n'i kunda Bamakɔ kan ko sabula ko ale sɛgɛnna Kolokani sigi la k'a bɛ taa dahirimɛ ɲini ko ka sɔrɔ ka boli boloda ko maaw bɛ k'ale ɲini Bamakɔ ko y'a sɔrɔ k'ale Kayi sira de minɛ koyi ale ye Bamakɔ fɔ k'i kunda Kayi kan komi a yɛrɛ ko ale de ye nin waleya in kɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw n'a ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ sen na tiɲɛ na a y'a kun coiffé arasa in a y'o bɔ a kun a ka ko tɔ o bɛ polisilakaw olu ka bolo ka Kolokani yanni a ka yira procureur la bamananden kojugu kɛlɛba n'o ye Isaka Kulubali ye nin ye ale ka fasiri ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale taara dɔgɔtɔrɔso la ka taa dɛmɛ d'olu ma sɔgɔmada in na an y'an da don o kuma na an ka ndolatila min bɛ kɔ kan n'o o ye Musa Jɛnɛbo ye ale a taara a ko k'o digira a la dɛ ani lensɔr mɔgɔw ye baro kɛ ko équipe nationale yɛrɛ de ɲɛnafin b'ale la ko ale ka tagalibaliya kan na o kun ani nin waati in ale tɛ ka wele Côte d'Ivoire taga min fɔra ale kɔ Coupe du Monde min bɛna na kɛ 2026 o éliminatoire min bɛ sen na ale yɛrɛ ka tɔn n'o ye Standard de Liège a b'o min kɔnɔna na a bɛ ka baara kɛ cogo min ani lensɔr ka barosi kumaw ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na min ye kamalen ye a ko n'u y'ale wele zen maaw na fili ale ma dɛ sabula k'ale ye temps sɔrɔ k'i miiri ka ko caman jateminɛ k'a fɔ ko tiɲɛ na maaw b'a dɔn ni balontan min k'a kan ka o de kɛ n'o ye Musa Jɛnɛbo ye k'a b'a ɲini sa u k'a wele a ka na n'u y'ale ye cogo min zen u n'a minɛ o ma depuis petinin ye muso furu kɔni a ka ko nɔgɔyara sisan an ka garijɛgɛ filanan d'a ma parce que maa i kɛra cogo cogo i kan ka lamɛn yanni i ka ɲangi Cadikaw fɛ yen jamanakuntigi kalata min kɛra mɛ kalo tile 6 o jaabi bɛɛ lajɛlen bɔra bi olu ka conseil constitutionnel fɛ kɛmɛ saradala Idriss Déby denkɛ n'o ye Mamad Kaka ye général ale wulila k'i jɔ ni 61 ye maa minnu tun ye laɲini kɛ sa n'o ye maa min nana jɔyɔrɔ filanan na n'o ye Succès Masara ye ka taa se u ka fanga sinamatɔn ɲɛmaa kan olu ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen filila kɛrɛfɛ min ye Idriss Déby denkɛ nin ye ale kɛlen jamanakuntigi ye kalata la kalata min jaabi lakodɔnna u ka conseil constitutionnel fɛ o y'a yira fana k'a fɔ ko maa ye laɲini kɛ k'a fɔ ko ka kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a tɛ se ka kɛ o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen fɛ dɔrɔn min ye armée de l'air maaw ye olu ka pankuruw bɔra sɔrasiw olu bɔra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ min ye Déby denkɛ ka maaw ye sa olu kɔni b'u k'u ka nisɔndiyaw ka manifestation kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wasa min ye baara tɔw ye ko n'Ala sɔnna ma u na su in na bɛɛ ko la fo ka taa dugu jɛ a ko maaw ma k'ale kun y'a f'u ye k'u k'u jɔ ka conseil constitutionnel kɔnɔ sisan ko sira b'u bolo u bɛ se k'u ka ɲɛnajɛw kɛ nka sɔrasiw bɛ fa bɛɛ fɛ dɛ ne ma min faamu premier ministre ye élection organisé ka tila k'a fɔ ko ale gagné ka tila k'a fɔ k'a ma gagné ka tila k'a fɔ ko k'a bɔ a ma tuguni ale ye saba fɔ dɛ Burkina Faso ni jugawale ni bamancawale kɛbaaw k'olu kun ye wulikajɔ dɔ kɛ boloda nka maa minnu bɛ olu fɛ sa n'a bɛ fɔ o ma ko VDB u n'olu karila ɲɔgɔn na dugu min kɔnɔna na sa o ye minnu yɛrɛ ale bɛ dancɛ bɔ Mali fanfɛla la u y'a yira k'a fɔ ko kɔni ko min ye VDB minnu bɛ taa sila kɔnɔna na olu kɔni ye badɛbɛ gosili daw kan 33 o de bɔrɔntɔra dɔw fana tun bɛ olu ka minɛn dɔw tun bɛ yɔrɔ dɔw la u y'olu bɛɛ lajɛlen da walo min ye taji min n'u b'o fana ta fana u y'o taji bondow ni minɛn fɛn fɛn b'u bolo sɔrɔsi minɛnw na olu bɛɛ lajɛlen jeni
Burkina kaw ko olu ka wuli ka join a bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni Mali ale ka dancɛw ye Mali fana ka hukumu kɔnɔna na fana ko u bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o ye jamana saba in bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ko o ni nin baara ko tɛ kelen nin y'u yɛrɛ ka nagakɔrɔ baara ye u ka jamana kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen premier ministre kɔrɔ n'o ye Idrissa Seck ye e ko a tɔgɔ tɛna bila kibaruyaw la nin don nataw la de a denkɛ n'o ye Ablaye Seck ye ko ale minɛna trafic de drogue international la jamana ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya in kɔni sɔrɔla u ka kibaruya di tɔgɔ fɛ u b'a fɔ min ma ko EM-Media olu y'a jira k'a fɔ ko min ye Seck denkɛ in ye ko a ni maa caman de bolo jɛlen don drogue kilogaramu 18 n'u b'a fɔ ma cocaïne k'o de yera a bolo a kɔni n'a nɔfɛmaw sa min ye Senegali polisiw ye ale ni Kaolack ni Mbour taw k'olu kɔni sera k'u bolo d'a kan maa kofɔlen kɔni k'a kuma cayalen don bi Dakar sabula a bɛ ɲuman kɛ maa caman ye sifinnaka caman ka daraka bɛ bɔ a kun maa caman k'a ye bɔlɔlɔ siraw fana dayɛlɛ maa caman ye a na gɛlɛya sa dɛ baa sakɛ n'an k'an bɛ wari bɛɛ minɛ ayiwa k'a kɔni a ka ko bɛ finitigilakaw bolo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ko k'u ka baara kɛ i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min na sabula drogue ko o tɛ se ka to ten Bɛnɛnkaw fɛ yen olu ka polisiw u y'u bolo da maa dɔ kan nin kalo in tile 13 maa min ni sefa wari miliyari 2 o de tun b'a bolo sakosi kɔnɔ sakosi finma ale kɔni bɔra Nigeriakaw de fɛ yen sa a bɔra Nigeria sa jabafeere sakosi ale sina ka se miliyari dolarlama de don dɛ ale y'o ko kɔnɔ a nana ka don Nigeria ka bɔ Nigeria min kɛ sa ale sina ka taxi nin dɔ ta ten kɔrɔ ka don taxitigi kun taxitigi yɛrɛ bɛ k'ale ɲininka o yɛrɛ y'a ɲininka sa k'a bɛna taa min a ko Ghana a bɛ tila k'a fɔ tuguni k'ale bɛ fɛ ka segin Nigeria a tora a tɛ kuma kalantan fɔ a tɛ kuma sɛgɛlama fɔ taxitigi fana ye i dɛnnen k'i jɔ n'a ye k'a fɔ polisiw ɲɛna ko maa b'ale kun k'ale kamana gannen don dɛ ko n'u mana nin sɛgɛsɛgɛ ko mana jaba bɔra min b'a bolo ko jaba t'a kɔnɔ o de la sa polisiw nana ka na maa in n'o o ye kamalen ye k'a ɲininka a dalakaw na ni sɛgɛsɛgɛliw ye u y'a jira k'a fɔ sa ko a taara ye k'a fɔ a ka sakosi sa n'o ye jaba bɔra in ye dolari wari o de b'a kɔnɔ a biye bɛɛ lajɛlen ye dolari 100 ye o 100 o taara se fo sefa wari miliyari 2 ma u y'a bila polisiw olu ka bolo kan yanni sɛgɛsɛgɛli tɔw ka ban Sisikaw fɛ yen Yaya Jammeh ale ka ministre de l'intérieur kɔrɔ o fana tɔgɔ ye ko Ousmane Sonko n'a si bɛ san 55 la ko ale kɔni nɔ minɛna san 20 kaso ko sabula k'a ye waleyaw kɛ waleya min bɛ dan sigi adamadenya kɛcogo la min ye Yaya Jammeh ka fanga waati la ko maa in kun ɲaɲinen don k'a ka se ka kiiri a ma se ka kɛ a kɔni ka soladonbagaw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa dɔ bɛ se ka bɔ a ka nɔminɛli la cogo min hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ wari dɔ sara Slovakikaw fɛ yen olu ka premier ministre n'o Robert Fico ye ko dɔ kɔni ye mugu ci ale la koyi mugu ci in kɛra gouvernement ale ka réunion dɔ senfɛ u ka dugu min bɛ yen n'o ye 35 OS ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye waleya in ye k'a ma bali maa la sabula maa kofɔlen ko ani maa caman fɔlen don ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛli kɔnɔna na ka taa se faso yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛli wɛrɛw ma laɲini in senfɛ sa ko a kɔni kun kan ka taa assemblée de la o assemblée kuma in de senfɛ sa k'u y'a bɛlɛn k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ fɛn polisi minnu tun bɛ yen k'olu ye wuli ka jɔ kɛ min ye premier ministre u y'a ta joona ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɔni marifakisɛ in y'a sɔrɔ a joginnen don États-Unis kaw fɛ yen Joe Biden a ko a b'a ɲini Donald Trump fɛ k'u kana ko ka barosigi kɛ barosigi min k'a bɛ fɛ a ka kɛ siɲɛ 2 yanni kalata cɛ n'o ye novembre kalo nata in ye Donald Trump ale kɔni laɲini Joe Biden ye laɲini kɛ k'a bila bɔlɔlɔ siraw fɛ video la min ye candidat des républicains ye n'o o ye Donald Trump ye a ko k'a sɔnna ko ni Joe Biden n'a ka d'a ye ko hali sini sɔgɔma k'u bɛ se ka débat in kɛ ko sabula ko ale labɛnnen don ko siɲɛ 2 ka ca ko siɲɛ 1 k'u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko yanni novembre cɛ ko Américains m'u ka kalata kɛ ko wa ko nin ye kɛlɛ daminɛ ni États-Unis sa dɛ sabula ko politique kuma don k'a sɔrɔ kalata ɲɛ bɛ kɛ cogo min na États-Unis o dɔɔnin débat face à face bɛ kɛ cogo min na o dɔɔnin ko ni ye Joe Biden ye ka nin fɔ a bɔlen don ko dɔw kalama min ye Trump ka kiiriko ta nasiraw la olu kumaw fɔcogo fɛɛrɛw ɲinitɔ don don nataw la o na o jira an na Paul Pogba k'ale b'a fɛ ka kɛ sinimabɔla ye kunnafonidi gafe minnu bɛ Italikaw fɛ yen u ko min ye champion du monde 2018 ye Faransi fɛ k'u y'a ye film tourné kɛnɛ dɔ kan film kura min kan ka sigi sen kan sa n'a bɛ fɔ ma ko 4-0 k'o kɔni o film in kan ka sigi sen kan Faransikaw olu fɛ yen
nga mamunu y'a wele sa ko a kɔni kan ka jɔyɔrɔ mun fa n'a kan ka baara minnu kɛ ko don nataw la ko filimtigi ko a n'a o bugunatigɛ di maaw ma ko yaasa baara in ka se ka kɛ min ye Paul Pogba ye ale kɔni nɔ minɛna de k'a jira k'a fɔ ko dɔrɔgu ko o yera a ka dumuni na sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra k'a tora a bɛ jouer Juventus fɛ Italikaw fɛ yen a ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ u y'a jira k'a fɔ ko a kɔni dulonna halisa a ka dulonni ma wuli yanni ballontan ka ɲɛnabɔ a taara don sinimabɔ la ka kɛ acteur ye n'Ala sɔnna ma min mana na b'o la a n'aw da tulo kan su in na an na ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique ale kɛnɛ kan baara an bɛ se k'a fɔ ko a kɛcogo ɲɛna amara nu ko ne k'eta k'i fo k'i waleɲuman dɔn Keba Jalo k'i yɛrɛ fo min ye ba chacun Dambele k'a yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan débat ale kɛnɛ kan su in na Sarmoyi Sise Khalil Sarmoyi Sise ale ni Elbeshir Cham olu de bɛ an bolo a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21